bi kayikaw sigilen do ka fɛn kolon mun kɔnɔ dɔrɔn o de terrain bɛ se ka wuli cogo min na tagani ka segin o ka nɔgɔya mun ye maaw ka taali la Bamako kana Kayi walima ka bɔ Kayi ka taa Bamako ani kɛrɛfɛ dugu minnu ni olu bɛ arayi sira la. Dɔw ka fɔ la a kana kɛ layidu fu ye ten cogo la sabula ni n'a a ɲɔgɔnna caman fɔra ko ka tɛmɛ Mamadu Lamini Sise, Mohamed Sherif Haidara. U k'a lajɛ u ka terrain ko u k'a bila sen kan ten sinon an mɛnna kuma duman mɛnni na a wale tɛ ka kɛ quoi. Fa Burama ka taa terrain kuraw yɛrɛ nana an ye terrain kuraw ye mais fɛn min ye a waleyali ye a ma se ka bila sen kan i n'a fɔ Kayikaw mago b'a la cogoya min na donc u k'a lajɛ u k'a bɔ tɔgɔ ɲini minɛn kɔnɔ ten u ka a lajɛ u ka nisɔndiya terrain ko in na sen dɔ la terrain kunkolo yirala an na fo Johannesburg an y'olu ye dɔ yirala an na ko nala negela ka sigi an y'olu ye an b'a ɲini u fɛ u ka jateminɛ u ka jena ta u k'o ko sɛbɛ ye. Bon alhamdulillah terrain ko in na an Kayikaw an tɛ se ka kuma n'an bɛ kuma k'an tɔ to terrain ko in na parce que sabula terrain ko kuma y'a fɔra a ka ca kojugu. Chaque fois régime dɔw mana na u b'a fɔ a bɛ wuli dɔw yɛrɛ delila ka taa terrain photo yira an n'a tout ça la bon nin na an tɛna se ka kuma fosi fɔ terrain ko in na n'an ma terrain wuli dɛ. Hakaja ni promesse tari ye siɲɛ 1 siɲɛ 2 siɲɛ 3 si tɛ bɔ a sira fɛ donc finalement hali ni promesse wɛrɛ tari ye tuguni tɛ da la sinon terrain ko kuma min bɛ senna ko terrain bɛna wuli vraiment Kayikaw an nisɔndiya koba don parce que n'i ko Kayi dɔrɔn i ko terrain. Maa dɔw kɔni olu fana nisɔndiyalen don sabula olu dalen don a la k'a fɔ baara in bɛ sigi sen kan. Mamadu Kuma ni ale bɛ wele ko fa Musa Traoré. Terrain wuli ko in essayer mun bɛna kɛ tiɲɛ yɛrɛ la a kɛmɛ an b'a kunbɛn ni nisɔndiya ye parce que terrain nafa a tɛ se ka fɔ ka ban essayer nin a kana dan o dama ma dɛ essayer in ka kɛ a ka tugara voyage ka tugara o kɔni o de y'an ka laɲini ye ne dalen b'ara yɛrɛ de parce que fɛn o fɛn bɛ yen k'a bɛ lajɛ ni lajɛli bɔra fɛn o fɛn na o kɔni o bɛ maa hakili sigi parce que a ye san hakɛ joli kɛ a jɔlen don. Bon a bɛ ne bolo nisɔndiya sira dɔrɔn de kan ni terrain nin n'a sera ka wuli a ka d'an ye bi a ka d'an ye sini puisque an degunnen don bon an kɔni dalen don a la nin layidu bɛ timɛ puisque minnu y'a layidu ta an dalen don olu la ka tɛmɛ fɔlɔ mɔgɔw kan. Nka dɔw bɛ olu hakilina ye fila y'a ko la Umar Mariko. Bon o ye mun fɔ n'a an y'a ye il y a pas d'autre chose mais ko mana fɛn cogo il faut attendre que i k'a ye ɲa la o y'a fɔ quoi an kɔni ka laɲini ye mun ye a ka kɛ quoi. Cheminot fanfɛla la baaraw bɛ ɲɔgɔn na walasa mun ye terrain nali ko kuma fɔra a bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ basigi kɔnɔna la Musa Fofana. An bɛ ka appareil de labɛn pour sini ni terrain nana a bɛ se ka manœuvrer cogo min na wa ala yɛlɛma yɔrɔ min na voilà an b'o de entretien na appareil. Mun ye présidente de l'association des femmes Semino ni o ye madame Mamou Keta ye ale b'a jira k'a fɔ nin waati na olu kɛlen don ka labɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan mun ye kunbɛli ko kɛ nin baara in kun fɔlɔ la. An bɛ ka labɛn sabati kabini y'a mɛn don min na ko terrain ka essai bɛ kɛ Kayi nin kɔni nin yɛrɛ de y'an bolo fɔlɔ fo an y'a Kayi mais n dun b'a dɔn fana a bɛ na fana n'Ala sɔnna ma bali transition n'a ye fɛn fɛn fɔ a b'a kɛ bɛɛ de welelen don bali terrain tɛ Cheminot kelen ta ye ko terrain ye Kayi bɛɛ de la cité de arayi an bɛ dunu ni bala ta ka terrain nin kunbɛn n'a ye an kontannen de fana b'a kunbɛn. Nali in tun bolodala ka bila mun ye arabadon juillet kalo o tile 13 la an b'a ye k'a fɔ a bɔra dɔgɔkɔrɔ ka bila alamisa la juillet kalo o tile 14 na Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la.